passe daka kasira dinamo Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sidi ka numéro flani warici wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Fo ka koymando ni wati na aw munu sogombe anga kibara sara bela jelna aw bismillah wlayna bamanakan kibara kono ka sangani bitene me kalo klinani samba fla ani muga ani woro anga kuna fol la bagul bado bena talike anga jamana nyema ale bena defense ni oye kele ni lakana ko ka o jorota degré do senfe jabaran so sanfe wlayna o kalana jamana nyama soka secrétaire général fait ministre mumbe noni ale bena ke ministre délégué jamana tiki kuntigi karafe la kana kola o kera fintigi la kauka nyema ba koroni o regional division umaru o jaraye anga tafin tabaw yi wulka joke dogokun konna la arawrus ani fakata kita o na yoro chamana ya saka seka jugu ka o kele INPC maw ye million tan ko di jamana nyema soma hakaja kene ko srafe yasa bien walem daranga jamana ka mamunu jogina ko ka seka olu ka furakali keni aye kalanko srafe anga kala ministry safe kala nduguma kala ministry olu ye munun saloke kata kalawan kura kalan sola yasa ka seka ta jigisigidi kalan fawma ko barane olu ka job ka ke nyamo fe yasa ka seka kalanka asinsin marabol konno la yoroso ko era ka foko bi amedomna ko bi moblu olu be ka tamo ke al nasr mawun kamanna ganno ko bi bangi udala lawa molu bi ka ko bu aju fenake acukala mobtika fene bara la ka foko banki yu ka baro damne ani mawye baro damne basigi ko obega sinzi kana mobtika feno segu ko taji ko gelabe yeno ko an kibaro na ambla ta bruna faso jamana ko na la faso mebo o tola jamana kunti capitaine Ibrahima Traoré aye mobli ni baraka mena chama kema wolon flan ko ko tagodi olu mawma nunde anga wulana kuna folla kuma bado ye amna kuna fol wara fara munun kan soni ka nyafal bon ay akan aya soko ko nyuma anga kibara sara bela jolena ame foli kuraya ka di awma na fo nya kulo la som tukumna andun kan kono anga jamana lakana ko ni o defensier fukata se finti koro ka konyoma o barani o jorobe jamana kuntigi de bolo ame watimna ko bi jamana nyema alebena général de corps d'armée Sadio Camara alemuna burna sibiri avril kalo klemuga ani duru kasabke bingan kala oluka wale doye o ko fe décret do kalana bi ORTM jabarani sanfɛ jamana ɲɛma so ka secrétaire général ale ka kalani kɔnɔna la ka yɛrɛ k'a fɔ ko décision kura mun taara o de ye an ka jamana kuntigi général d'armée Asimi Goita ale yɛrɛ de bɛ na lakana kow ani fo ka taa se kɛlɛkow bɛɛ lajɛlen minisiriya ka o jɔyɔrɔ fa o siratigɛ kelen na yɛrɛ la k'a fɔ maa minnu bɛna kɛ a kɛrɛfɛ ni o ye ministre délégué ye fintigilakaw ka ɲɛma ni o ye général division Umaru Jara ale kɛra ka kɛ ministre délégué ye jamanakuntigi kɛrɛfɛ ko yaasa lakana ko olu bɛna u bolo ɲɔgɔn ma ka se ka o baaraw kɛ fɛn mun ye an ka ministre défense kɔrɔ ye mun ni ale binna ka sanga ni
bamanciw ni jɔ ka kɛwale tigilamɔgɔw ka bingali walew ye mun kɛra fo a ka du kɔnɔ ko décret mun kun ye ale kɛ ministre ye o décret o bɔra ma an bɛ don min na ko bi an ka jamana défense lakanako fintigilakaw ka kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen a bɛ jamana kuntigi yɛrɛ de bolo ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye ni ka sɔrɔ ka baaraw bɛɛ lajɛlen ka olu kɛ ko wulikajɔw bɛna ɲɛsin jugu kelen mun ni olu kɛn bɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan ni o ye kɔnɔna jugu ni kɔkan jugu ye jugu mun ni olu bɛ fɛ ka na an ka jamana kana ni basigi cɛn ye ka ɲɛsin ni jugu ninnu ma ni o de ye bamanciya waleɲuman kɛlɛtigilamaw ye yaasa lakana ko bɛ se ka sinsin an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ cogo mun na dɛmɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ o kadira kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na kulo mun bɛ yen nɔ ni o ye INPS ye ni olu bɛ an ka jamana tɔgɔla dɛmɛ ko olu sira fɛ Institut national de prévoyance sociale Blankɔrɔ cakɛdaw olu ka conseil d'administration ni o ɲɛmaa bɛ Musa Dagbali bolo k'u ye sefa wari $10,000,000 ka o ta k'o di an ka jamana kɛnɛya tigilamaw ma yaasa bingali wale mun dara anw kan ni o kɛra sababu ye ka finitigilakaw ka minisiri burun maa minnu ni olu joginna bingali wale sen fɛ kati ani fo ka taa se yɔrɔ caman ma ko ka se ka o maaw ka dɛmɛ d'u ma yaasa o bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na an ka jamana ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitigiw o kadira de kɔnɔna la ni wulikajɔ in kɛra INPS maaw fɛ INPS conseil d'administration ɲɛmaa Musa Dagbali a kɛlen ka kɔrɔfɔta a yɛrɛ k'a fɔ ko wale mun ye an ka jamana sɔrɔ n'a ye bɛɛ lajɛlen dusuma kasi ni o ye bamanciya waleɲuman kɛlɛtigɛmɔgɔw ka walew ye o wale mun kɔnɔna la ni maa caman joginna ni dɔw bɛ kɛnɛyaso la an bɛ waati min na ko bi ko yaasa k'a yir'u la k'a fɔ nin tɛ se ka san nka INPS maaw u jɔyɔrɔ ye mun ye ani u amina ko mun bɛ u la ka se ka jamana den bɛɛ lajɛlen lafiya ani ka u jɔyɔrɔ fa jamana ko la o de la ko wari in ni o ye musaka fitinin ye o y'a ta k'a di an ka jamana kɛnɛya minisiri muso ma yaasa maa minnu ni o ye banabaatɔ ye dɛmɛ ka se ka don u ma fo ka taa se maa minnu ni olu ta na u ka denbaya dɛmɛ min bɛ se ka don u ma cogo min na INPS maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye wulikajɔ de ye yaasa ka se ka u sogɛ jamana ko la kɛnɛ mun kan n'u ye tasibila ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔ maa minnu buruna maa nanama sumalenw fo ka taa se finitigilakaw ma ha ka ja an ka jamana finitigilakaw ka ɲɛma minnu buruna k'u to faso kumabɔli la k'u ye tasibila kɛrɛnkɛrɛn ta ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛya minisiri muso ni o de ye colonel major Asaba Jalo Ture ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara kosɛbɛ bawo ko kabi ko in kɛlen kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ baara la su ni tile yaasa maa minnu ni degun bɛ u da la banabaatɔw ka se ka lafiya di u ma ani fo ka taa se ko malidenw ye wulikajɔ minnu kɛ ka kɔrɔmadon ni duwawudon mun kɛ ko k'o walew fo Asaba Jalo y'a yɛrɛ k'a fɔ INPS ye nin wale mun kɛ tantɔn a bɛ u la nisɔndiya wa a b'a to jamana ɲɛmaaso bɛ ka baara mun kɛ ka dɛmɛ don banabaatɔw ma ka camanba ta o la ko nin ye wulikajɔba ye nin bɛ u la nisɔndiya wa ni kuma in ko a kɛra waati ye malidenw bɛɛ lajɛlen bolo bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni keleya sira mun bɔ an ka to faralen ɲɔgɔn kan yaasa bɛn ni keleya o bɛ se ka lanati an ka jamana kɔnɔ cogo min na jamanakuntigi dagayɔrɔ la bi sɔgɔmada in na kuluba jɔnjɔn yɛlɛ mun ni o bɛ kɛ kalo kɔnɔ siɲɛ kelen ni kalo tɛnɛn fɔlɔ laada do ka se ka an ka jamana jɔnjɔn ka a layɛlɛ ni o ye faso kanu ani faso fɛ o wale dɔ kɛtɔla ye jamanakuntigi dagayɔrɔ la bi sɔgɔmada in na o baaraw kɛra ko montée de couleur ni a kɛra kɛnɛ belebeleba ye kɛnɛ mun na ni jamana ɲɛma yɛrɛ ale tun bɛ kulu ɲɛma ni u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔ maa minnu ni olu buruna faso kumabɔli la finitigilakaw o fara civiliw kan ko ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma an ka jɔnjɔn kɔrɔtalen k'o bɛ to bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn ye cogo min na ni o de ye ka se ka jamana lapasa ko nin ye o hakilina ye nin ye faso kanu o hakilina ye o de la montée de couleur a bɛ kɛ ɲɛmaaso kɔnɔ a bɛ kɛ mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la laada mun ni a labatora jamanakuntigi fɛ lakanako sira fɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ bonna kosɛbɛ olumasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni mɛkalo tile 2 ye an ka cɛfini tabaw k'u ye wulikajɔba kɛ sibiri mɛkalo tile 2 Raourous kɔnɔna la ni o ye Gourmaros ye Tɔnbukutu marabolo kɔnɔ an ka cɛfini tabaw k'u ka wulikajɔw sanfɛ kɛlɛcɛw u ka wulikajɔw kɛra sababu ye ka taa bamanciya waleɲuman kɛlɛtigilamaw u ka maramafɛn dogoyɔrɔ dɔw ni u kun kɛn bɛ k'u dogo tu kɔrɔ ko an ka cɛfini tabaw ka sɛgɛsɛgɛli siraw ye o maramafɛn dogoyɔrɔ in ka a viser ka taa ɲini ni ka a susu
ka maramafɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ka o tiɲɛ wa maa fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ ni o de jugu ye minnu tun bɛ a da fɛ an ka cɛfini tabaw ka sanfɛ kɛlɛcɛw sanfɛ siraw pankuluw ye u susu ka u bɛɛ lajɛlen gosi olumasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ k'u ye o baara in kɛ ni wulikajɔ ani fasoden ɲumanya ni faso kanu min bɛ u sandɛbɛ la wa ko malidenw ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ an ka cɛfini tabaw bɛna wulikajɔw kɛ juguw bɛ wo kɔnɔ ka taa u labɔ yaasa ka u so ci mali sibirikɛ ɲɛ kelen k'o ti to yen nɔ ko lakana ko a bɛ sinsin a fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la olumasiri tabaw ka ɲɛmaa ale ka cikan kɔnɔ halisa lakana ko bunakun kan an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni sibiri mɛ kalo tile 2 ye sebabugu ni o bɛ kita marabolo kɔnɔna fɛ ko an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔbaw kɛ duguma kɛlɛcɛw olu ka wulikajɔw kɔnɔ ko ka sanga ni bingani wale minnu ni a taara ka da an ka jamana dugubaw Kati ani Bamako kan maa minnu ni olu ye o walew kɛ minnu tun bɛ ka u yɛrɛ ɲini tu kɔnɔ ko an ka duguma kɛlɛcɛw ye u sira labɔ ka taa u camanba ka u susu sebabugu kɔnɔ kita marabolo la cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko ni susuli kɛra sababu ye ka bamanciya walijɔ kɛlɛtigilamaa ninnu u maa 17 hakɛ ka olu daji ni ka moto 50 ɲɔgɔnko ka o minɛ u la cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ wolomasiri tabaw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ u ye baara ɲuman min kɛ ka a baaraw fo wa ko jugu minnu bɛ tu kɔnɔ ani minnu bɛ k'a ɲini ka fiɲɛ duru k'a dɔn k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw bɛ wulikajɔ ni baaraw la ka u sira labɔ u mana don fan fan ka se ka taa u ɲini ka u so ci yaasa maliden ni a bolofɛnw ka lafiya ko wa ko baaraw bɛ senna su ani tile an ka cɛbalenw fɛ ka se ka lakanako ka a sinsin kalanko sira fɛ an ka jamana duguma kalan ni sanfɛ kalanw minisiri olu ye taama kɛ ka taa se kalabankura u ka kalanso kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin taama in ka sanga ni bi tɛnɛ mɛ kalo tile 4 ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa jigisigi di kalanfaw ni kalandenw ma ka yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ ni baara mun kɛ k'a di kalandenw ma k'a fɔ u ka basigi kɛ ka jigisigi kɛ k'u ka kalanw kɛ bawo ko cɛfini tabaw bɛ baaraw la ka sanga ni kunnafonijugu ani ŋunuŋunukan min bɛ ka bɔ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ kalanso kɔnɔna la o de kɛra minisiri 2 ninnu ta kun ye ka taa u ɲɛ da kalandenw ka lahalaw kan kalanso kɔnɔna la an ka jamana minisiri 2 ninnu selen jamana ka kuntɔgɔ dɔnkili ni o ye hymne national ye ani fo ka taa se jɔnjɔn yɛlɛli olu kɛra wulikajɔ ni kɛnɛbaw ye yaasa ka se ka baaraw daminɛ dugumakalanw minisiri ni o ye Sisa Vana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u nisɔndiyalen de taara se kalandenw ma ka yɔrɔ la jamana fintigilakaw bɛ baara mun na kalandenw ka kɛ jamana basigikɛbaa bi bawo ko kunnafoni minnu bɛ ka tɛmɛ ni o de ye juguya kunnafoniw ye ani kunnafoni cɛjugu minnu ko a bɛ ɲini kalandenw fɛ bɛɛ k'i janto o kunnafoniw la ani bɛɛ ka kɛ jamana fɛbaga ye ani basigi karamɔgɔbaw ko an bɛ waati min na ko bi a ka kan bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ jamana ɲɛtaa cɛbalen ye o de la minisiri ne yɛrɛ k'a fɔ kalandenw bɛ se k'u ka kalan kɛ jigisigi kɔnɔna la an ka sanfɛ kalanw minisiri ni o ye Burema Kansayi ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati in a ka kan kalansow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a daminɛ Bamako fo ka taa se Mali kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ma kalansow ani kalanfaw bɛɛ ka faso kanu bɛɛ ka basigi kumaw ani bɛn kumaw juguyakanw ani fo ka taa se kuma wɛrɛ minnu bɛ na ni basigi cɛn ye bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ o wale ninnu na mais monsieur Isa Kulubali ni ale ye kalanfa ye kalanso in kɔnɔ ale kɛlen ka kɔrɔfɔta yɛrɛ k'a fɔ ko u nisɔndiyara kalanfa minisiriw 2 ninnu ka taama in na ka taa s'u ka kalanso la bawo ko kabi nin waati ninnu kɔnɔ nin minisiri in ka taa se kalandenw ma ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye a bɛ kalandenw jigisigi a bɛ kalanfaw jigisigi ni ka sɛbɛntiya k'a fɔ kalanfaw ɲɛmaaw u hakili bɛ jamana kalan yiriwali la kosɛbɛ wa ko olu fana bɛna wulikajɔ ni basigi baara bɛɛ lajɛlen kɛ ni kuma in na kalandenw ka se ka kalan sabatilen ka o sɔrɔ jamanakuntigi ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitigiw o kadara kɔnɔna la ko œuvre sociale jibondon o dɔw taara k'a di 1008 logement maaw ma Atebugu kɔnɔna la maa mun bɛ yen nɔ ni ale jamanakuntigi ka conseil spécial ye Agibu Danbele ni ale bɛ dɛmɛ ko ɲɛma ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye mais kalo tile 4 ale taara se Bamako arrondissement 8nan kɔnɔna la Hakaja 1008 logement na yaasa jibondon 2 ka taa o kolobonkarili kɛ jamana ɲɛmaaso tɔgɔ la a yɛrɛ la k'a fɔ jamanakuntigi ka dɛmɛ kɔnɔ
jibondo kɛmɛ duuru ni tan na fo ka taa se kɛmɛ duuru ni tan ni kelen na olu de kolobɔ karili filɛ nin ye kɛnɛmu ni dugudenw fo ka taa se sigidadenw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o nisɔndiyara bawo ko a b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw hakili bɛ u la wa gɛlɛya bɛ maa minnu kan jiko la ko u bɛɛ lajɛlen nin bɛ kɛ jigisigi ye u bolo sigida ɲɛmaaw ka kuma lasela ni o ye yirimajɔ sigida ye y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u nisɔndiyara bawo ko sigida in lamini kɔnɔna la ni waati in na jibondo hakɛ mun dayɛlɛla ye a ka ca kosɛbɛ wa ko a bɛna ŋɛniba de bɔ sigidadenw bɛɛ lajɛlen sen na jiko gɛlɛya ka se ka lafiya di u ma wa ko nin waati gɛlɛya in fɛnɛ kɔnɔna la ni maaw mago bɛ jɔ ji la kosɛbɛ bawo an bɛ funtɛni lahaw ta kumaw la o siratigɛ de la ko u bɛ jamana ɲɛma ka hakilina in fo kosɛbɛ wa ni ka tila ka bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka bɛn ni keleya ani basigi ka o sinsin kɛnɛ in kan u bɛɛ lajɛlen jɛra ka duwawudon ani tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw ka ɲɛma général Kɔri Sadio Kamara ale mun binna ka to faso kumabɔli la kibamete fan fɛ ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruw la. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Yorosokaw fɛ nɔ bolimafɛnw ani bangiw olu ye daw yɛlɛ ka sanga ni waati ni kun kɛra daw kun tugulen don ani fo ka taa se siraw bolimafɛnw kun kɛ mɛ ka jɔ ka sanga ni bi tɛnɛ mɛ kalo tile naani yɛrɛ la k'a fɔ ko waribonw ye u ka daw yɛlɛ ani fo ka taa se Yoroso ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ mɔbiliw olu bɛ ka munumunu saro kɛ kabi dɔgɔkun o kɔnɔna la o sira yɛlɛlen mun ko n'a kɛra sabu ye ani fo ka taa se ka waribonw dayɛlɛ Yoroso denw y'a yɛrɛ k'a fɔ o nisɔndiyara bawo maaw kun mago bɛ ka se ka taa u ka musakaw bɔ bangew kɔnɔ la bangew kun datugulen don ko a kan ka nin waati in na bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen de ye nin hakilina in ka a kunbɛn Gawukaw fɛ yen nɔ projet dɔ bilala sen kan yaasa ka se ka maaw bila ka ci kɛ hali ni dugukolo kana tɛ ka maaw kɛ ka fɛɛrɛ kura mun kɛ mun bɛ ci kɛ fɛn min ye Gawukaw ka château kin kɔnɔna ye sifinaka caman o ye o baaraw daminɛ ka sanga ni mɛ kalo tile naani ye ko o hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka sifinakaw ka dugukolo dilan u yɛrɛ baw ka bɔrɔw tigɛ ka bɔgɔ k'a kɔnɔ yaasa u bɛ se ka ci kɛ fan bɛɛ lajɛlen na ko nin ci fɛlɛ kura ye ni sifinakaw bɛ ka hakilina ta o de ye ka se ka u labɛn ja waatiw ani fo ka taa se hali ni gɛlɛyaw bɛ yen nɔ sifinakaw ka se ka ci kɛ wale in ka a bila sen kan ni hakilina mun ko direction générale mun ni o bɛ sifinakaw ka kɔɲɔw kunna Gawukaw fɛ yen nɔ olu de ye o hakilina in ani fo ka taa se UNICEF ka a labaara ka a fɛlɛ ni a dabaliw bila sen kan wa ko fɛlɛ in y'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ ka jaabiw bɔ wa o bɛ jigisigi di maaw ma ko ni waati gɛlɛnw nana baloko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Kajolokaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko mariage cortège mairie ye décision ta hakilina mun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mariage bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la maa minnu bɛ tugu mariage kɛyɔrɔ nɔfɛ a tɛ tɛmɛ mobili 2 kan mobili 1 ni kɔɲɔmuso bɛ don o kɔnɔ 1 bɛ kɛ ka a bilasira wa ko motow ka ye mariage kɛlaw nɔfɛ ko cortège wa ko o bɛɛ lajɛlen dabilalen don an bɛ waati min na ko bi ko o bɛ ka ni fɛlɛ mun ta a kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka se ka lakana ka ani basigi ka o sinsin sigidaw kɔnɔna la Korokaw fɛ yen nɔ dugutigiw olu ka laadaladenw ka o laɲɛnɛmaya ko légitimité traditionnelle ni o ye dugutigiw ani laadalakow o donba ye sibiri mɛ kalo tile 2 Korokaw fɛ yen nɔ maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka taa kɛnɛ mun n'a kɛra bɛn ni kɛlɛ ni ɲɔgɔn minɛ o hakilina ye Koro cercle bɛɛ lajɛlen u ka commune maaw bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ
koro kɔnɔna la sous-préfet kɛnɛ ɲɛmaa tun bɛ ale bolo muso jɛkulu fo ka taa se sifinnakaw ka jɛkulu ma bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ ko laadala dugutigiw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ni keleya o nali la k'a ka kan ka se ka laadala dugutigiw olu tɔgɔladonw ka a la ɲɛnɛmaya mɔptikaw fɛ yen nɔ ka sanga ni basigi ani fo ka taa se gɛrɛntɛ mun ni o tun bɛ yen nɔ ni maaw kun siran bɛ ko an bɛ waati min na ko bi basigi kɔni nalen don mɔptikaw fɛ yen nɔ bawo ko wari bonbaw ni o ye bankiw caman kun ye u ka daw tugu ani maaw fana kun siran bɛ ka se ka taa u ka cakɛyɔrɔ dɔw la ka bi tɛnɛdonya in na mɛ kalo tile 4 mɔpti kɔnɔna la bankiw ani fo ka taa se kalansow ani yɔrɔ camanba maaw ye u ka baaraw daminɛ ani dugu bɛ ka na i n'a fɔ a tun bɛ cogo min na bawo lakanabaliya ko kun kɛn bɛ ka maaw gan o kama na nka ko bi tɛnɛdonya in na maaw yɛrɛ k'a fɔ ko u nisɔndiyalen don bawo ko basigi bɛ ka nalen maaw bɛ ka taa u ka ciw kɛ nka ko kurantigɛ kɔni o bɛ yen nɔ bawo ko a bɛ semaine 2 ɲɔgɔn bɛ bi kurantigɛ o bɛ mɔptikaw bara nka ko edem maaw yɛrɛ k'a fɔ tajiko gɛlɛya o de kɛmɛ sababu ye ka na ni kurantigɛ o ye segukaw fɛ yen nɔ ko taji gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ bawo ko taji tɛ ka sɔrɔ fɛn min ye maa minnu bɛ taji feere duguduguma sira fɛ ni o ye marché noirw ye jakuma dɔgɔ maaw olu bɛ ka taji sɔngɔ layɛlɛ bi ko fo ka taa se 7,700 ani 750 hakɛ taji ni gazole k'o de kɛmɛ sababu ye ka se ka segukaw k'u kamana gan bawo ko taji tɛ yen nɔ an bɛ waati min na ko bi nka a bɛ maa minnu bolo marché noirw la olu fana kɛmɛ k'u ka sɔngɔ sɛmɛkɔrɔ dama yɛlɛ kosɛbɛ o siratigɛ la ko segukaw bɛ ka wele bila bi fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ taji ka se ka don segukaw fɛ yen nɔ an sɔngɔkaw bara dɛmɛ taara k'a di maaw ma ni o ye balo ni furaw ye maaw bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ka sanga ni mɛ kalo tile 4 ye an sɔngɔkadenw olu ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ irisiw ka fintigilaka kulu min ni olu bɛ ka an dɛmɛ kɛla ni o ye afirika kɔri maaw ye ka fara an ka fintigilakaw famaw olu de ye dɛmɛ ta k'a di fintigilakaw ka dɛmɛ sira fɛ k'a di dugudenw ma yaasa dugudenw bɛ se ka u mago ɲɛ n'a ye cogo min na dɛmɛ min na bɛ tali kɛ balow ani fo ka taa se o ni a ɲɔngow caman ma yaasa ka se ka dugudenw ka yɔrɔ la k'a fɔ fintigilakaw bɛ yen nɔ ka taa u lakana wa dɛmɛ fana sira fɛ fintigilakaw bɛ ka dɛmɛ d'u ma yaasa u bɛ se ka dɔ ta u ka gɛlɛyaw la cogo min na kɔkankɛlaw bɛna an bila ka taa burkina faso jamana kɔnɔna la faso mɛ bɔ o sira fɛ jamanakuntigi kapitɛni ibrahima tarawele a ye bolimafɛn 7,776 de ta ka o di faso mɛ bɔ a ɲɛmaa ma ko a bɛna taa di u ka agence ni mun bɛ u ka dugu mun bɛ ni o ye tunu niya ye fo ka taa se joro nando ani nakanbe olu bɛɛ lajɛlen brigadiw ko ni mɔbili ni bɛna taa di olu ma ni mɔbiliba minnu filɛ nin ye ni mɔbiliba suguya bɛɛ lajɛlen bɛ a la tracteurs yo pelosi yo machinbaw ani fo ka taa se citernes mɔbili fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni a bɛ kɛ ka sirabaw dilan ko nin bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ a la ni n'a taara jɔ fo mɔbili 7,776 ani 76 ko a bɛna kɛ sababu ye yaasa faso mɛ bɔ u bɛ baaraba mun na jamana sirabaw ani baaraba tɔw ka se ka o baaraw yakubaya fan bɛɛ lajɛlen fɛ sudan jamana kɔnɔna la tunga natala maa 2 ko olu fure yera maa minnu ni olu tun bɛ fɛ ka ji tigɛ ka taa u yɛrɛ sɔrɔ angleterre jamana de kɔnɔ ko ka u to kulun fitinin dɔ de kɔnɔ karidenw sen fɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 2 ninnu fure taara ye wa maa 2 minnu fure yera k'a bɛɛ lajɛlen ye musolakaw de ye o bɔtɔla kun don faransi kɔrɔyan fan fɛ ni ka u kunda angleterre kɔnɔna la k'u to baton fitinin kɔnɔ kibara yɛrɛ k'a fɔ ko baton ka foroni de kɛra sababu ye ka ni maa ninnu ka u bɛɛ lajɛlen ka u burun ni ka u bɔnɛ a nin na kibara yɛrɛ k'a fɔ ko ni kɔjika sira ninnu fɛ tunganataden camanba de bɛ yen nɔ minnu ni bɛ to ni sira jugu ninnu olu tali fɛ maroku jamana masakɛ yɛrɛ k'a fɔ ko a denkɛ ni o de ye mulaye el hassan ye fintigilakaw ka yɔrɔba bɛ yen nɔ marok fintigilakaw kɔnɔna la ko u ye o ta k'o di ni sifinaka ye ma k'a to san 22 la prince héritier ko a bɛna don fintigilakaw ka ɲɛmaayaso kɔnɔ bureau ani fo ka taa se baaraw bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsili ale bɛ kɛ o ɲɛmaa ye ko coordinateur ko o siratigɛ la yɛrɛ k'a fɔ kabi a yɛrɛ fa ura mohamed sisi a fɛnɛ sifinaka kun ye nin jɔyɔrɔ in kɛ ni denkɛ in bilala jɔyɔrɔ min na bi ko o ye sira ye ka se ka a labɛn k'a kologiriya yani a yɛrɛ ka na fanga la ko o bɛ se ka kɛ sira ye ka jamana fintigilaka ko bunakun kan ani mara cogoya ka sira caman yira ni sifinaka in na yaasa ka se ka a kologiriya k'a bɛn ni jamana marali ye kenya jamana kɔnɔna la ani fo ka taa se farafina fan caman ma
maa minnu bɛ yen nɔ ni olu tun bɛ kunnafoni siraw sɔrɔ ni a sira ninnu tun bɛ na taji nɔfɛ ni o ye diesel ye ko u ka kunnafoni sira sɔrɔ cogo ninnu a mansin ninnu labaara cogo ko diesel ko ani fo ka taa se taji ko yɛrɛ bɛ ka gɛlɛya an bɛ waati min na ko bi o de la jamana caman yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna fɛlɛ kura min bila sen kan o de ye ka se ka nɛgɛjurusɔrɔ sira ninnu ka u marchelan bɔ diesel la ni k'a kɛ tile sɔrɔ siraw ye bawo ko tile fanga ka bon kosɛbɛ wa u bɛ se ka tile ninnu utiliser k'a kɛ ka nɛgɛjuru sira ninnu labaara n'o tɛ taji ko mun na ka sanga ni Moyen-Orient kɔnɔna la kɛlɛ mun bɛ yen nɔ ko o ye taji ko sɔngɔ layɛlɛ diɲɛ fan bɛɛ wa o kɛmɛ sababu ye ka gɛlɛya lase u ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ninnu bɛɛ lajɛlen ma ni a bɛ ka kɛ ka a dɔw lajɔ ko u bɛna yɛlɛma kura min don a la o de k'u ɲɛsin tile sɔrɔ siraw ma. Nigeria jamana kɔnɔ yɛrɛ la k'a fɔ ko Nigeria ka den maa 100 ani maa 30 ko olu de bɛna bɔ Sud-Afrique jamana kɔnɔ ko k'a sabu kɛ dunan labatobaliya ani fo ka taa se an tɛ dunan fɛ o kɔnɔna ye bawo ko damatɛmɛ wale de tun bɛ ka da Nigeria ka den ninnu kan minnu tan bɛ dayirimɛ ɲini na Sud-Afrique jamana kɔnɔna la bawo ko a bɛ waati jan bɔ ninnu bɛ ka damatɛmɛ wale suguya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ h'a ka ja Sud-Afrique yɔrɔ min bɛ yen ni o ye Durban ye o siratigɛ de la Nigeria kɔkancɛw minisiriya yɛrɛ k'a fɔ olu ye fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa Nigeria ka den minnu bɛ yen nɔ ka u labɔ ka segin n'u ye u fa jamana kan bawo ko Sud-Afrique kɔnɔna la u bɛ ka gɛlɛn tɛ ani wale sugu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa ko hali maaw yɛrɛ dama tɛ Nigeria cakɛda minnu bɛ Sud-Afrique jamana kɔnɔ a cakɛdaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ o de la ko olu bɛ ka fɛlɛ tigɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ ka nin wale min kɛ tantɔ nin tɛ farafinna danbe ye u ka segin u fa jamana kan. Cari jamana ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka wulikajɔw bila sen kan bawo ko jamana jugu dɔw bɛ yen nɔ minnu ye kɛnɛma jugu ka u fara kɔkan jugu kan u bɛ ka fɛlɛ dɔ bila sen kan yaasa ka se ka jamana kɛlɛ k'u bɛ ka o wale min kɛ ka kɛlɛw bila jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ Cadi fan dɔ fɛ ni ale yɛrɛ tun ye taama kɛ ka taa se o gɛlɛyayɔrɔ ma jamanakuntigi a segilen Mahamad Idris Debiya yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ maa kama maa fɛn mana sɔrɔ nin ko in na i kɛra jamana kɔnɔdenw ye walima n'i bɛ jamana kɔ kan k'a fɔ k'e bɛna jamana kɔnɔdenw bila ɲɔgɔn na wa ko yafa tɛna kɛ a si ma k'a fɔ ko e bɛna farafarali ani ka kɛlɛw bila jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ u ka yɔrɔ min bɛ ni o ye wadi fira ye jamana ɲɛmaa ka taamaw kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ale taara kuma bɛn ni basigi ni ɲɔgɔn cɛ wa ko maa si tɛna to yen maa minnu ni olu bɛna ye nin gɛrɛntɛ ninnu na bawo ko a gɛlɛyaw kɛra sababu ye ka maa 42 bɛɛ lajɛlen bɔnɛ o nin na u ka nin sigida ninnu kɔnɔ la wa ko yafa tɛna kɛ maa si ma maa minnu ni olu nɔ yera ka se ka na ni basigi tiɲɛ ye. Amɛriki jamana kɔnɔna la fanga sinamatɔnw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ma jɛ ni Donald Trump ka kumaw ye bawo ko Donald Trump kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko kɛlɛ bɛna ban Amɛriki ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko Donald Trump bɛ ka ko in fɔ k'a nɔgɔya cogo min na fanga sinamatɔnw y'a yɛrɛ k'a fɔ olu jɔrɔn bɛ bawo Amɛriki bɛ k'a fɔ ko ka kɛlɛ ban ka sɔrɔ o ni Iran ma bɛnkan sɔrɔ nka Amɛriki ɲɛmaa bɛna bɔ ka dantigɛli kɛ tan k'a fɔ kɛlɛ bɛna ban Moyen-Orient kɔnɔna la a ka ca kosɛbɛ ni bɛnkan ma sɔrɔ ko kuma gansan tɛ kɛlɛ ban Amɛriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ka kɔrɔfɔw la a b'a yɛrɛ k'a fɔ kɛlɛ bɛna ban nka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a bɛ ban ni fɛlɛ jumɛn ye ani bɛnkan jumɛn sɔrɔla mun bɛ mugu ni kisɛ jɔ a ma se ka o bɛnkan jɔnjɔn fɔ olu wasadenw ye wasadenw dɔw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ minnu bɛ fanga sinamatɔnw kɔɲɔ la ko n'a ma ɲɛ ko kɛlɛ ka ban fo Donald Trump k'a lajɛ kɛlɛ bɛ ban ni sira minnu ye ka Amɛriki fintigilaka minnu bɛ Moyen-Orient kɔnɔ ka olu ni nakisi. An ka bi kunnafoni bɛ kuncɛ nin yɔrɔ de la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don anw na an ni ce jani suganti la yaasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ kibaruya lasera aw ma balimakɛ Famara Berete fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ